Malion ala sago aw sago aywa ni tubabu cɛ mun filɛ nin ni Assimi Goïta Kuya ni Abbas ninnu minɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens négociation kɛra ko ka tubabu cɛ in bila Assimi Goïta il a dit du tubabu cɛ in bila tɔ la tubabu cɛ in bilara yɛrɛ déjà dɛ a tɔ tora fɛɛrɛ de bɛ ɲini ka taa Faransi cogoya min na Maliens nin ye sɛgɛrɛ dogolen de n bɛna don a détail la k'a fɔ a ɲɛna a y'a remarqué a bɛ tile 3 bɔ Assimi Goïta ka vidéoman u bɛ k'u labɔ Nathalie Niang contre la don o don parce que Assimi ni Faransi ani arabu dugu dɔw dugu min da dɔrɔn a bɛ dugu 4 dugu 5 bɔ Faransiw ka cɛ mun minɛlen filɛ nin Assimi Goïta ani Faransi bɛnna la ko ka cɛ bila o de ye ko yɛrɛ fɛngɛ ye i m'a ye cɛ kɔnɔnalen Faransi ma u kɛlen k'a fɔ ko 20 ans de prison Faransi ma foyi fɔ Faransi ba da bilatɔla de don awa bilalen de b'u bolo Bamakɔ dɛ u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ u b'a dogo cogo min a ka taa Faransi cogoya min na ala sago aw sago Assimi Goïta ye cɛ bila dɛ cɛ bilalen don dɛ n bɛ ka fɔ ɲɛna dɛ Nathalie Niang de bɔlen Maliens Mali sɔrɔsi bɛ ka kuma in lamɛn Nathalie Niang de sɔmina Nathalie Niang bɔra k'a fɔ i b'a dɔn n'u ye ko tiɲɛni kɛ ni da magara yɔrɔ la dɔrɔn u ka wulu fatɔ ninnu an'u ka berger allemand u b'olu de labɔ sisan i kama olu k'i buruja fan bɛɛ bon olu bɔra ka Nathalie Niang de bɔra ko ni maa o maa ye ni cɛ bila ko kɔrɔ ko tigi de sa du ka mara faga ko parce que k'a ye cɛ minɛ de k'a ye coup d'état kɛ e ko ko Faransi maɲi e ye Faransi sɔrɔsiw gɛn e tilala ka Faransi ka den dɔ minɛ k'o bɛ fɛ ka coup d'état kɛ e la e tilala k'o bila tuguni k'i sɔrɔsi o ni e sɔrɔsi ɲɔgɔn minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ k'o to yen Maliens janfa de bɛ ko in na n bɛ ka tiɲɛ de f'a ɲɛna u ka wulu fatɔ fɛn fɛn bɛ fan bɛɛ u ka hɔrɔnkolon den fɛn fɛn bɛ fan bɛɛ u bɛ k'u bɛɛ labɔ maa bɔra Nathalie Niang contre Nathalie Niang ka fisa n'u ye hali Nathalie Niang daji ka fisa ni aw ye ni Nathalie Niang kumana Makɔrɔ b'a mɛn diɲɛ bɛɛ b'a mɛn aw fɛn fɛn bɛ ka bɔ ka kuma bi aw kuma kan tɛ ka taa yɔrɔ si mais kuma yɛrɛ réalité de fɔlen filɛ aw ɲɛna bi Maliens ni bilali u ka vidéoman bɛ ka bɔ ka kuma minnu fɔ ko ayi k'ale ni Assimi Goïta décision ta ko ka nin cɛ bila ko wayi ko ye jamana ka intérêt de jamana ka intérêt jumɛn bɛ ko ka nin cɛ bila aw de y'a minɛ ko a bɛ fɛ ka coup d'état kɛ aw ma preuve sɔrɔ k'a fɔ ko cɛ bɛ fɛ ka coup d'état kɛ Faransi y'aw menacé aw ye négociation kɛ ji jukɔrɔ k'a bɛ cɛ bila parce que aw ye Abbas minɛ don min ne aw kun ma tubabu dɔ bila la Maliens bɛɛ kun b'a fɔ u daji tu aw kun cɛmancɛ la aw taara tubabu cɛ minɛ aw b'a dɔn ni ala cɛmancɛ la a ye nkalon de tigɛ aw ka nkalon jɔra aw la aw y'o négocier dogodogonin dogo la k'i den ka tubabu cɛ juger sisan nɔ ka tubabu cɛ bila munna aw ma tubabu cɛ ni Abbas Dambélé ani général Nema Sakara ni général Abbas Dambélé munna aw m'olu juger ɲɔgɔn fɛ a y'u juger même kale kuranɛ la Maliens u bɛnna la ko ka cɛ bila de cɛ kɛlen ma taa Faransi fɔlɔ cɛ bɛ Mali la Assimi Goïta kɛ ne cɛ bila cɛ bɛ résidence surveillée la cɛ tɛ kaso la bilen dɛ et puis u ye communiqué min kɛ u ko k'u ye san 20 kaso di cɛ ma ko cɛ bɔra Mali kɔnɔ ko cɛ kana se ko ni cɛ ye Mali bila ko cɛ ka san 20 kɛ a kana se Mali kɔnɔ o kɔrɔ san 20 mun dira o bɛ gracier cɛ tatɔ de cɛ bɛ k'i labɛn de cɛ bɛ ka valise labɛn de awɔ cɛ tatɔ filɛ Faransi pour que Maliens kana fɛngɛ Nathalie Niang de da donna kuma in na Nathalie Niang bɔra ka kuma mun fɔ ne de la ka yira la mɛ a ye Nathalie Niang ka kuma lamɛn nin kuma in de kɛlen bɛ ka fa don Assimi Goïta ka fɛn Nathalie Niang ko munna ko Assimi Goïta tubabu cɛ juger k'o ka jugement teliya ka farafinɲɔgɔn to kaso la bon ale de bɛ tila ka bɔ k'ale bɛ ka farafinw ka kɛlɛ kɛ mais ale bɛ ka tubabu fisaya n'a farafinɲɔgɔn ye ale bɛ tila ka disi gosi k'ale ye panafricain de nin kuranɛ cɛ Assimi kɛlen bɛ ka cɛ Assimi ni bɛn kɛra mun na même kale kuranɛ bɛn kɛra ko ka cɛ bila de wallahi billahi a b'a dɔn a ye cɛ minɛ coup d'état kun tɛ mais ni anw kun bɔra k'a fɔ a don u b'a fɔ k'a bɛ ka Faransi défend k'a sɔrɔ ale yɛrɛ a y'a dabɔ kama ni tubabu cɛ de kunkolo y'a to ni Maliens dɔw dara parce que n'i ye ko kɛ cogo o cogo hali ni Assimi Goïta ne Segu Tunkara minɛ ka tubabu dɔ photo yira ko ne n'o de jɛra ka taa Mali la ɲɔgɔn fɛ Maliens dɔw bɛ da la ni ne Segu Tunkara ni ye ne di Assimi ma bi a ka tubabu dɔ Bamakɔ yɔrɔ dɔ la k'o minɛ dɔrɔn ko nin ni Segu Tunkara de tun bɛ fɛ ka na coup d'état kɛ ni Assimi na wulu ni jakuma ni wara ni fali den dɔw bɛ da la billahi ala dɔw bɛ da la wallahi dɔw bɛ o kunfindenya in dɛ o de y'a to farafin tɛ se ka ko diɲɛ siya bɛɛ taara ka farafin da dɔwɛrɛ tɛ nin dɔrɔn tɛ hali ni Assimi Goïta ko k'a ni ala ye baro kɛ suro ni kuranɛ cɛ dɔw bɛ da la wa ko tiɲɛ don ko waliju don o kunfindenya de o ignorance de o de y'an bila kɔfɛ bon a yɛrɛ ka nin yɔrɔ ta a ka lajɛ dɔrɔn nin de kɛra bon Nathalie ye kuma mun fɔ n'o kɛlen bɛ ka fabilen dɔw la o kumakan fana filɛ an k'o fana k'a la. Est menée par l'État français.
Donc si un jour, quelqu'un au Mali décide qu'il doit libérer Béziers en dehors du cadre que je viens d'énoncer, on saura que cette personne n'est pas ou bien n'est plus dans le combat avec nous et qu'elle était derrière l'assassinat de Sadio Camara. Mabana. Tiens, donnez-nous un déjà. Nous commandons. Aou fait beka bo aou kuma kan teta roshi. Nathalie Nyang nous kuma mfo dien be ame. Influence mbala ka temauka a donné mbawye crédibilité bala ka temauka. Ni Nathalie kuma na abe tremblement de terre de ke dien selege nani bela. Aou be kuma hali wulu taro ko fien tira. Na a rega comme ambe malien do ne ba wuyo do mo ko sita wala mela. Billahi ta bet kele lo ala anga nyor la me. Bon, non, les soi-disant soutiens de la transition, avec la communication, c'est pour cela qu'on vous dit qu'ils sont trop nuls en communication. D'abord, Nathalie Yam a plus de crédibilité qu'eux et sa voix porte plus. Voilà. Nathalie a comment Touaboukana, Malion to mère. Et puis Malien même Nathalie suit à Manchan. Donc il fait que Malion to ma mère Nathalie est mifo. Mais nous tchaoulé Ibousi Bora ka vidéo ke. Ibousi kelen ka kuma mo menu yera to ma Nathalie Yam ka kuma mais olu tara la mais. Nere bola. Nathalie Yam ka kuma la ka tene Ibousi ka version ka. Voilà. Maintenant il y avait Katila ou ka vidéo man nous be bora ou ka stratégie corolé ou vidéo man be la bora. Vidéo man be bora. Donc qui fait que vidéo man yera des visibilités de Nathalie Yam ka kuma ima quoi. Nathalie kuma mi fona kunda Nathalie yera donga folima. Wallahi malien min to bala me atu mancha. Mais nous y a des communication tellement ou te non communication là. On a quoi t'attaquer Nathalie Diabili. Mais ils ont permis à tous les Maliens de comprendre ce que Nathalie avait dit. Vous voyez comment ils sont nuls en communication. Alors malien bebla Nathalie ga vidéo la dia. Malien betara la dia be ko tien du. Seru mari a posta aga page sa fa ta commentaire kala. Mogo Nathalie Nyang ga video posté ay Nathalie Nyang ga video be fa enfant nkote munu be ga Nathalie Nyang nende ulu nyoko yera dama be ka commentaire tu nyoko mais Nathalie ga video posté me page au page kan ka de ka kuma ni to cheka koka ay ta be commentaire la je a be positif 99% a be kan a be ko Nathalie kuma nyuma ni fo ka ta do ibusida ko nga nyamoko ye mufo kanga tu nga nyamoko ko anga nga nyamoko soso o kuma ala siminda nda. Bon, moi, je suis Nathalie Nyang kele aya belaji a cité révolutionnaire a c'est des escrocs. Moi, je suis boka kuma fo Nathalie Nyang a cité révolutionnaire. A shima an révolution kele munu ga shima yala. Ali munu ira ya beta sera infiltré ou dedou. Ne de flega kuma ifo onyana bi. Donc, Ibousi Bora aye kuma mufo aya yere fakadi. Billahi tallahi. Ibousi aya yere fakadi. Anga Ibousi ga name ban. Ce que moi je crois au Némiria et Beni Hatlataru. Moi, je connais Bolo, nous m'en attendons sera fait. Nous connaissons Bolo au sera content. Aklotola. Konu nous taranange sera fait ko sera kai. Saranga ke sarai anga tukuko. In alache. Boni Ibousi kelengelen fleni ni ma M5 keleke. Ama yere wulu keleke. Parce que les révolutionnaires ou Janfa katara ma krikaro de Kenyon ka kokolu defa. Mo be ka boka Nathalie révolutionnaire halala de konta nyama de made. A halala de fefe abeba do ko Nathalie tien defo. Aw de to wuche mine e bube ou to je blato de fuba fuka mo ngena ko malion ka famia ko jamana ko intérêt ate do magashi kungolo kona aw e de ya fo jiebe na ko to che be fe ka kudeta kila iye wara ku de mine to je blato tere nasimi ko ta to je blato ko ka simi kede asado ka bara faka Nathalie Nyang ken ya fo aw ambe Nathalie Nyang ko bi amba ko simi afa